ne fɛ dɔ ye a bɛ ɲini adamaden bɛɛ fɛ i kɛra silamɛ ye o i kɛra kafiri ye o surtout silamɛ kojugu an ka hinɛ ɲɔgɔn na wallahi an bɛ ka hinɛ bolo fara dɔ minɛ ni jiriju don an bɛ k'an bolo da bolo fara la ka dɔ minɛ wallahi an ka hɛrɛ b'o la ne ni masala suru den ala delila ka kafiri fin dɔ don alijinɛ na ko parce que k'a hinɛ na wulu la serebaga wanɛ n di bɔ ala kira kɔfɛ fiyewu k'o k'a kari janɛmɛ kɔnɔ k'o ye jakuma tɔ balle gɛlɛya minnu bɛ anw kan hinɛ de dɔgɔyara wallahi adamaden bɛ se ka dumuni dun cogo di nin suntigɛ in na dɔ bɛ yen ala ma taa mɔni gansan ka sukaro k'a la o tɛ balle dɔ ka dumuni tɔ bɔlen o ka ɲi ni dɔ ka kɔɲɔ dumuni yali e t'a dɔn e min bi dumuni tɔw farala ɲɔgɔn kan k'a bɔ yali e t'a dɔn ko e ka hɛrɛ bi sɔrɔ ka hinɛ fanda la na wallahi an ka hinɛ ɲɔgɔn na wallahi n'an nana ɲɔgɔn na an mago bɛ min na o bɛ ɲɛ sɔrɔ wallahi o de la ma fɔ ka dɔgɔ dɛ wallahi su in na a y'aw jija n'an bɔra yan sisan yɔrɔ kulubaliw y'a daminɛ ka ban jɔko 2 dɔrɔn jɔko 2 siga t'a la n'i ye asafurulayi kɛ ka salamu d'a kan asafurulayi kɔfɛ ka sɔli kɛ kira kan n'i tilara o la ya mujibu ya mujibu ya mujibu a bɛ bɛn 55 ma mujibu kɔrɔ ye ko ala min bɛ mɔgɔ jaabi ala bɛ mɔgɔ jaabi wallahi mawuli gaku b'o kalama o 2 kɛra n'a ɲɛ ɲɛna an ka jɛ in kɔnɔ terre à terre min ye sans commentaire ne sigilen bɛ sukaro sɔngɔko la ne ko ala e bɛ min to ka o question d'a ma quoi sin k'a fɔ ko e bɛ min a bɛ sin k'a f'i ye ko n bi yan wallahi mais o jɔyɔrɔ sɔrɔ man di n m'a dɔn n'i y'a faamu o jɔyɔrɔnin kasi m'o sɔrɔ man di ka ala bila o niveau la e ka sin k'a kɔri ko i bɛ min a b'a fɔ je suis là a bɔ an ka taa balle pour que i k'o jɔyɔrɔ sɔrɔ gaku n bɛ fɛn 7 d'i ma pour que i ka jɔyɔrɔ in sɔrɔ a fɔlɔ maaw mana fɛn o fɛn k'i la fɔ n da b'a la yafa n da b'a la yafa a 2nan n'i ye dibisogo kulɔlen sɔrɔ i ka so suntigɛ la k'i b'i da fɔ a la sigiɲɔgɔn dɔ b'i kɛrɛfɛ sukaro t'o ka mɔni na i t'a tila i n'o cɛ a 3nan ko 2 mana da i ɲɛ kɔrɔ min ka nɔgɔ taga n'o ye o ye jumɛn ye ne ni n balima kɛlɛra a siga foyi t'a la an bɛ ɲɔgɔn bila n b'o la ka taa gaku cɛ n dɔgɔkɛ non bi kɔni a ti ɲɛ an bɛ ɲɔgɔn bila e b'a fɔ Konaté i tilara wa e b'a fɔ i bɛ k'i balimakɛ bila i ko i bɛna fɔ ne min ye ne ti jamu kelen ye dɛ an fara lajɛ ta est-ce que an ye jamu kelen i fa tɔgɔ ye nin ye ne fa tɔgɔ ye nin ye n'i bɔra fade la n'i y'a bila ni na min daminɛ e k'o fɔ tan ne ko nin tɛ parce que ne t'i dɔ ye i mana nata mɔgɔ la cogo o cogo n'a ko a b'i balimaya tiɲɛ a tun bɛ ne ɲini k'u ka jugu k'u yɛrɛ tɛ o a b'i lakali minnu ye f'i k'o de faamu e b'i muruti
ko bi fɛn dɔ kɛ dɔ bɛ sin ka cɛ nin ko nin ma s'o la sa walahi a ma s'a la i bɛ jɔ yen balle o de kosɔn maa ɲɛnama si tɛ yen fo conseil dɔ de ka sɔrɔ i kɔrɔ min n'a ta t'i kan a t'i ka bonya dɔn a t'i ka foyi dɔn wallahi n'o tɛ yen dɔrɔn i bɛ taa wele o fɛ sky ani jumɛn i yɛrɛ ka ala dɔn k'a bato kojugu i mana fɛn o fɛn kɛ ala ye o bɛɛ ka dɔgɔ a la wallahi mɔgɔ mana sunkalo ye o ka dɔgɔn koyi wallahi a ba tɛna saga wɔrɔ tile bila ka na yan su in na n k'o saga ye dɔ fa ye o tɛ dɔ fa de ye e fa mana fatu a bɛ kunɲɔgɔn bɛɛ k'o kasi la tile 7 sarakaw bɛ bɔ dɔw b'o da dugu ma k'o kolonkolon ne ta tiɲɛna tile 40 saraka bɛ bɔ san o san saraka bɛ bɔ o ye e fa ye nka don o don dɔ fa bɛ minɛ ka n'o den ma f'e yɛrɛ bɛ cɛ wuli a kunna ko bi ta ka di ala ye adamaden bonya dɛ mana i mana fɛn o fɛn kɛ ala y'o la o t'a sara kojugu i ye nin faamu wa kelen o kɔfɛ i ka maabaw bonya i faw i baw ni nin fɛn damadɔ dafar'i la e tɛ ala wele bilen o ye tiki taki de ye Allahu Akbar tik et tak jamanadenw an hakili sigira ne tɛ tubabukan mɛn dɛ mɛ ne kɔni y'a fɔ n ko hali ni mali man kɔrɔ diɲɛ bɛɛ ye n ko maliyɛn kɔnna ka kodɔn ka kɔn diɲɛ bɛɛ ye Allahu Akbar mali drapeau ye jumɛn ye version rouge arc-en-ciel min bɛ bɔ sankolo la o ye jumɛn ye o tɛ version rouge ye yan o tumana anw bɛ se ka ala yɛrɛ ka drapeau ɲɔgɔnna k'an ka jamana drapeau ye cogo di ko n'anw ye ala wele ko an t'o sɔrɔ hali ni ala ɲininka diɲɛ bɛɛ a b'a fɔ ale ye maliyɛn parce que maliyɛnw sɔnna k'ale ka sin dɔ ta o arc-en-ciel min ye mali drapeau de don tiɲɛ n'a bɔra kaba ɲɛ ma san tɛ la dɛ mali basigira nka n bɛ fɛn kelen dɔrɔn fɔ ne ta tɛ politiki kuma ye dɛ ayi ni tulo gere bɛ taama na n'a bolila a m'a mɛn dɛ a y'a ye de tuma na o tɛ kɔndɔrɔn juguya boli kɛ dɛ foyi tɛ se ka mali tiɲɛ diɲɛ kɔnɔ ni mali yɛrɛ dama tɛ an tɛ arajo kɔnɔ yan nin yan jɔnni ka bolokuru bɛ tigɛ fara jɔnni bolo kɔrɔ yan n'an yɛrɛ dama tɛ yan hali minnu bɛ fitiri kɔfɛ olu bolo b'an sɔrɔ an yɛrɛ dama de don an ka ɲɔgɔn minɛ an ka da ɲɔgɔn na kojugu e min bɛ kule fu la funteni bɛ yen il faut te réfléchir un peu wallahi minnu bɛ kɛlɛkɛyɔrɔ la sisan i ka fasoden sɔrɔsi minnu bɛ kungo kɔnɔ ji bitɔnin kelen 1 litiri o de bɛ tile 3 kɛ n'o ye u tɛ min dɛ u b'a dayɛlɛ ka a kɛ ta ka ngɔnɔ ɲini dɔrɔn k'a datugu 3 jours litiri kelen saki min b'u kɔ la 15 kilos de don yɔrɔ o ka kaki nin ko tɛ ka fara diɲɛ wuli sabara in kan n'i y'o don ye sen na yan damadani cɛ a bɛ bɔ i da k'i ti maliyɛn ye o bɛ don kɔkɔ la kungo kolon kɔnɔ e danbe a y'a kɔrɔden dɛ k'a funteni bɛ yen mais an karamɔgɔ an den sa aw tila ko mɔgɔ bɛ se ka kɛ a yɛrɛ ye ten de mɔgɔ tɛ se ka k'a yɛrɛ ye ten dɛ ne tɛ politiki la dɛ mais n b'a fɔ ka min f'i ye Konaté ye radio liberté sa minɛn min b'a kɔnɔ Konaté bɛ na ni a yɛrɛ ka minɛnw ye o ti ɲɛ dɛ fo liberté ka installation kɔrɔ minnu bɛ yen ne k'o wɔɔrɔ ka bɔ yen mais sani olu ka wɔɔrɔ ko ne ta ka na ni ne denw ko k'o tɛ funteni ko o bɛ du bila kɛ Konaté ni ye kuma dire ma e bɛ se k'a faamu cogo min
be kulela malikura malite ni malikura nana pour ka poto kuraw ni énergie kuraw ni courant kuraw tina ah on a trop o bubi na de o be presse o kunye muye wallahi ambe ka doke bay be ka donige ni bay doke wallahi malika di je jamana bay wallahi malika di je jamana bay ne tara jamana dola yoro foli ko fa do be awna ma fi ngoni bana bila e ma fura soro banana ngoni e fajiri seri tikma mo ko fe ibi fatiya kala ka tabla wala dole nana kana kuma de shinka do tu kono ti ini yiri mi mana be murude kelengo le ko tige ini mi mana be o tige ini mi mana be o tige ni e che kuru saba ni e muso kuru nani kana tourner jiri no fe e mana shimi ma ni kuru nani boro la billahi tallahi ni muso do ni nano do daga la ka tobi o kera je bana o kama kana kalida corona bonya na o bana dikin sky balli wi fu anga mali kono ya aga ko foni tara fitiri sele o jiri ju kera fe mana sole ka wuli to ai che gaku abiti ko che saba gaku kuma che biya obi korki fa ko che ko mechira sa o ta che ne wa o ya che ne bo foli ko fa de bi ona bo bolo foli adama de sadiri kuma e jufa de fori de ba kana ti ne tara dugu dola ni dugu jara ntanjo ani sogoma era shira bi foli ke munum bi to kama bonjour munum bi anglais me good morning antura bi foli ke o chokola ja ne bo dan nuna ba fa ko me ko ni mu mo na soita kam na kundo kanga sogona na je dore ba jati sodo peut-être abna laje da kare abna do so dore ba jati mi akipta sara ba yorom na ko dumuni ta bolo donc abna alaje na me dumuni na mais hakilila kilendo ay hakilila kilinteo awun tay mo yadi et puis nay ñoko fo ka ba anti bi do ñoko dole nana ka bo Burkina o e taranefo ko ngache ko e bora malla de ne ko ko foli bambale india wo ni ala te aku ba ko ni foli ke doro ni bora ko bi kuma kam senike ango bongo ko ni tu ka kawme no ko mo tele foli nuna ku yere bi sikanila ngoni jatigi nana ne bi boya bo malika di wallahi amika kule fu munun ke ya ala mo te amunu bara suda firge de ne kumbe afo do ka kora me 30 minutes ga na matige ala Allah ko dala ko ka changa barake dro anga barake dro na ye baraka ma ko bi ne daga do ala ni afole me mbini fodro muna mba fedi na fara ko malikura ka do fanga duskura sa ko jugu na ye duskura ta an ntai kuma an ga kuma duskura ta munu ndaye kamgo hakili sigi munu ndaye dibe beki chesiri atita shiko wallahi wa kana yana da jeleba na bora jala duba munu kuma kwa sira wala betiga tigera yoro buguni karse yoro dokume ko jala ngoro jala be ble ay ta betu resanja bu kata ba anga kola nyoba sira jala betu ay ta betu ni be jege glaro keo o ko labe wallahi anga wuli bay anga barake ko jugu ba mina jamana fla dima ni bora e biso ko yere nenu Allahu akbar ga ko neti soir donti me menyere kala ma doni Thailand balo ko mi bo malaya Allahu akbar na bora ay to kala na woni ga ko Konaté bi afo malik mi Thailand balo malik mi Chine balo Chine Chine wuye ko jala jagabo ya silide ka bajala di bo pour que ka jiso olu fe alo ka kar kono nawo
fosse diga munu me ni jega nege mine Thailand nunu ni jega nege mine tita balo fosse mi me kadala jega boko iba mine dron wa soro ko musulma ko tulu kala yare olu tita ba kono jega no febli jega bi kare kono mais nanye baraka ni hakile geleti yaw balle sini wa fe ka sanji na ka woyo otiche diga dobe sanji bita marai balle ka jinna te kare kona baby fajila hali bi bato blaka bato bi abi bato woyo kata kunyongele o kare kono na jiru jajaledo ma ji ndarami sky jima maradio wallahi na ji umara ami lafiao koju ali sadiri ni de kuma do fo mbi jati fado de mais hali munu me jege mara emi me jege mara jege balo jege be min du iku kunyongele ika de ma ta dun kalo kolo chendo chef ana mala na chef ay mi tuni she mara damne de ni tara baga ya fama ne tara kama toni duru soro furo kuna yi ngoni ejume ko sheuta ngubi ko fenda faka sheye aya ta ka ta di fanda mo ha bon men ya jeti mine ni kumulo bi barake doni ni fle jiriba ni koko do joya anga ke demi hectare ni koko joya ka demi hectare entouré ka soroka atoko yi di shima ke ka konona shimante bitonka ka biton ke ka shimante ka nogo doni cheka kala ani boko o demi hectare o to fale boko la doni wallahi e bi furaji daile ko blaola ka malo turu ola ka soroka jege bla ola e ti jege bolo bule jege bolo bi malo bula na ji korola a tuoni daila ka wuyo kata e ka yirsun koro e ka datuwa nona malo bi tige jege bi soro e ti jege balo Konaté ayi woni fe jege mara yoro bi mo ko min bolo e sigi jege bi min dun wallahi akadima ya ta dun kalo kono balle ta ninga so an bora Thailand amame me ka ta baga kaso ni sapel mi flengo fe ga ko ibta kaso dodo ale kaso sanvela akele nuka tiga ko palanu ni pine koro kele nuka pine koro nyini doron ka mana da jula ka chenje ni shima kala gabe salati abna klaka jere la telephone kono donc ni so mara sera muso bisinga segini ta kom da ko kono a parler do muso bisinga yere safe abina dora kun vole do ti damadela ayere ka so kono wallahi Thailand nu fe ni dukele mi bolo doron no ga ko se fini foro de mi bolo donc anga barake na yi barake no nyona wi ami lafia to abu nana an kala to kala na ka ide min do an holo la no ye anga mbolo fla danse ka fanga to bara soro an go bushi ga boy balle anga intelligence kedron ka barake ni hakli no kera amago be mina obinye soro na ويعطف بعضه على بعض ويرحم بعضه بعضا ko mogo do ka ne nyona do ka makari nyona ne ni makari wallahi ne mogo la o jumeni itemendo yoro ne bebe wuli erikele o jara wa fo ko sira tanve ya sira mi manve ya o bela hara sabo te ka do ko sira tanve ya 3h du matin na de e bi ka mo wuli bol fo ka kontari ba Allah ire faso dogo ya ka mama ya faso dogo ya kibuli sira te dog lake awon baby wuli erikili kele mara ere education de dogoyara maliye bolo education ti wallahi maleka education karamogo kera telephone ni telewi
ma o ka disan alumini nu i denw bɛ min dɔw la hali o t'u dɔw fanu bala wallahi éducation tɛ tiɲɛ n'o tɛ e pressera tiɲɛ don i presselen don nka tasuma bɛ wulila dɔ kɔnɔ o ka presse man jugu e ta ye e bɛ sira to yen ko f'i k'i pan sira kɛrɛdanni na ka mobili sen kelen tigɛ ka sen kelen jagabɔya yɛlɛ o tuma tɔw ma presse de marabaliya de don donc n'an bɛ wulila ɛri kelen na o la an cɛsi bɛ kiiri kɛ o ye wajibi de ye n'o tɛ à partir de tɔgɔ de 22 heures e b'i ka mobili boli fo compteur bɛ wurusi ban Bamakɔ yan i ni maa tɛ ci ɲɔgɔn na an bɛ wulila wuli kuma kelen na o waati ni an cɛsi o ye wajibi ye o yɛrɛ dama tɛ bɛɛ de b'a fɔ ka taa jamanaw tɛ kelen ye est ce que i b'a dɔn an bɔra Thailand min na klaxon ni mobili boli bɛ min mankan bɔ pɛnpɛn o tɛ yan klaxon to wa n'i y'o kɛ mɔgɔ la Thailand kaso direct Ba da ka fui tulo bi gere. ne ko mɛ n ko o kaso la yɔrɔ jumɛn ye k'i y'a jatigɛ balle n'o tuma k'i b'a kɛ cogo di k'i bɛ taa ni mobili ye dɔɔni dɔɔni ko fɔ ka a dɔn k'a fɔ fɛn b'a kɔ n'o kɛra a bɛ sira bila Awa taxi do classone kila ki yɛrɛ ko car de bi bɔ. Nga bɛ dɔw jatigɛ f'u bɛ tigɛ kɔnɔ mais olu fɛ yen a ti ku i la ka kɛ ti ku i la i bɛ taama tigi kɔ dɔɔni dɔɔni di i mobili boli dɔɔni dɔɔni di fɔ k'a kɔfilɛ sa a fɛn bɛ n kɔ waati panko ye a bɛ tɛmɛ a sago ma kojugu i ye miti donc o la an ka ɲɔgɔn bonya mais circulation na i bɛ taa sɔrɔ e bɛna ye woni dɔ bɛ yen mɔgɔ yɛrɛ tɛmɛ yɔrɔ tɛ an yɛrɛ ka un voie de ni suntigɛ kuma sera o b'a kɛ 3 voies de a n'a mobili kɛra da garantiw wa u bɛ yafa ɲini diɲɛ na hali janamadenw t'a ɲini ala fɛ e patron i bɛ yafa ma jo t'a la a kɛla ni kira kama o bɛ sin ka ala ni kira yɛrɛ bɔ ka da i kɔrɔ ten an karamɔgɔ ko jamana ne delila k'a fɔ aw ye n ko jamana bɛ komi so biriki don yɔrɔ nɛgɛ tɛ se k'o bali dɛ toli fana biri yɔrɔ ampulu tɛ se k'o bali olu bɛɛ don yɔrɔ cɛncɛn tɛ se k'o bali donc bɛɛ n'i pilasi de don e k'i ka pilasi ta wallahi mali dilanmanko n kalila ala la bilahi talahi mali dilanmanko furu ɲɔgɔnya bɛ anw fɛ yan c'est à dire tubabuw nana idée min don an sin kɔrɔ an k'o bali ka bɔ i ba in an kana maniya an kana mɔgɔya la ma dɔn n'aw y'a faamu sojɔcogonin min b'e bolo e bɛ sin ka taa soni dɔ ta toi et ta femme avec 2 enfants f'u yɛrɛ b'a dilan cogo min na a dilan ko ɲuman cɛ kelen muso kelen o tuma balima t'i la wa wa i ka hɛrɛ bɛ da o ma wa i ti hɛrɛ fana sɔrɔ koyi o idée minnu nana fɔ dɔw tɛ sɔn den caman yɛrɛ ka sɔrɔ olu ka idée ni anw ta tɛ kelen ye a ka d'anw yɛrɛ kɔni ye a fa bɛɛ ka kɛ den ye n'o bɛɛ kɛra den ye i ka cɛman 40 sɔrɔ o la o cɛman 40 bɛɛ ka muso 4 sɔrɔ o muso 4 bɛɛ ka den dandan sɔrɔ i ti kɛlɛ tigɛ jamana na k'i sigi n'o bɛɛ ko an kana mugan di bɔ a ma an kana mɔgɔ i tilara koyi hakililaw de tɛ kelen ye donc la ni bɛɛ ye i cɛsiri balimaya bɛ anw fɛ yan furu ɲɔgɔnya bi yan yɔrɔ caman bɛ yen i bɛ furu ta aw dun ɲini t'a la ayi n dennin bɛ bɛn a la ni fa yɛrɛ ma sɔn i b'a dɔn ka so la mais anw da mɔgɔya de bɛ yan kɔngɔ bɛ n na minɔgɔ bɛ n na a ye jisilibaga di yan u b'i ka woro minɛ n'u sɔnna furu ma u bɛ taa woro bila fiɲɛ kɔrɔ ko ɲinɛw y'a ta awɔ ni ɲinɛw y'a ta a bɛ tila ka na ni dɔ wɛrɛ ye
o nyina o bikla pota o nawna nan doro ba fo kamina nyon fam ni mbete dusukun ye ka nyon na sabali wa bo ni ne be an fe malaya o nyon bunye de be ya an bi dese ka bentogo di ni wole haklinati e ka sene munya yare la jeta sikatalla ay trawlo aw ka senegunya senegun be ke nyesi nyogoma ka senegunya yere ta 100% mali bi segisa balle telema famodi ala kalimana da na wa tashi'u al-mahabbatu bayna abna'ihi hinne bi ke sababu ye nabi hali dudew ka here jezew ni nyogoti waju hinne bi na nay sikatalla ay hinne nyogona che na hinne nyogona nyo dale beti fale ga beti to falambali ya de wallahi surtout de ima kare kono dem seni fitini munu me na to ka ke balon dana kare kono mi nye ka go katime beka dem senu ntifulo male ba ni koyo soro e ko cho to tenye ka go ko du o mi nedu che wallahi suntiga kuma ina ta soro do ka dabi ta fa takula minana uni saraka minana ulela wallahi olu de be koju o kuma ne bi ka sababu ye na be kanu jense mo ni nyoko wallahi na الخامس adurunadu أنها تشعر المرء بصدق انتمامه للمجتمع المسلم ako nyuma yere bi adama de yere ka chetigiya faso kanu nyuma yere de bi na noy koju nyuma de bo da keneka e ka ne de bo sikatola oli ko so ali munu kumbe boli boli ko ame fakanyi ni aduna ta borata wallahi non e ka barake bay mo bi fuari fe ya e ka barake bay ni barake hanni ko yibi boya ma fo itibu koju mais fakanyi ni mana ta ke ka ba million kemeu ni million bisaba bita do jemeni balala ya do wallahi sikatola dombi ko blande mais ka forage seli wallahi dala bugu forage ko kuma min gumbe hakila chaman zai mi yo forage seli no ya kumbo munu bo forage jimi asira ko lu wele de barake bay ni barake ibi mo yo wallahi tellement famodi na فمن لا يرحم لا يستحق أن يكون فردا في المجتمع mo be na tifne what se ka ke mai fi adama dinya yere ko Allahu akbar neti ma du school o yere sade o yere de tike mai balle ni ma masara suru de kunwa min be na tara fosoli ke mo ka fi ma do yere yoro tifne o joni dara fi ngono jimi ale yere dew o kuma dew ma bo abolo wa dembe player mona mo min be na tifne o yere dit se ka ke mo ya yere kono sadiri mo te ko wallahi o ba yere ko mo ya silembe ne de koju abon fe ade on de bikachi wallahi e ka mo le bi so yani kulu jiginda che dobe ya ti don amajile ki ye abe ferem ne dra ba ka kirgi boga dima ibi ka pine fale après a che to idi a ene ni asaba vraiment masiye wallahi obi ande koju ya ne tara jamana dola ne ti to ka me nga saba ko no ti mo ne de ne ko bonjour ngo saba sana tike ka fole ko wi saba ako tu es docteur ngonde docteur saba ti foya Allahu billahi malika didi koju angara ko am ka tiari ni gonje anti am buluya nango bonjour oui bonjour ça va on ne ka jatila
ini sɔgɔma mali sɔgɔma i ka kɛnɛ wa o tɛ wa mais a ma fɔ ne ma ko wuli saba dɛ a ko tu es docteur n ko non a ko tu me passes n ko n dara mais mali la yan mɔgɔya de bɛ yan quoi ala ka limaniya d'a ma قال رسول الله صلى الله عليه وسلم ala kira muhamadu ko kisi nɛmɛ b'a ma ليس منا من لا يرحم